Dado Kamara alega sebenido. Bwajabate susi mna puma obi dobo sula o. Mali horizon. Minye Kasumu Togo afana pumana. Kasumu Togo ko. Eko ikado nga fo ko ni nage shogali ko kala maiga ka premier ministry ya ko ni nake abani yewa. Yiningali tomi asebe korosigi to abukana ni ya me point d'interrogation. Ikado oye ladaye. Nga gros point d'interrogation. Yiningali faka akoloka guri. Kobo koro. Sebeni kala ko. Ako minye ikado nga fo olu yesegesegel ni jatemine munu ni dasu musumuli mununke eko ka donga fo primature no mali ministry nyemanya soye eko garsike batna di ka do colonel Abdoulaye Maigama ninga ke ka donga fo premier ministry plein pouvoir atigi yerewa akoni ya taninga laje ni mami hakili bala minye ka do wati mina shogali kokala Maiga tununa iko to bime ngula kuma munu fora mali de hali ni ya soro mungala ni muma kala mume jamana mara chugo do munta do be ya jele ya donga fo kodo ko ni dibidibi dobe ko nunu nguna o ka sababu ke minye premier ministry bana ko folote ni mali kono jamana kuntigu bana na jamana ngono ya o nga ka ye ko premier ministry ka balika latunu fo ka damne ke ko bara de ya segen kusebe fo ikado ko segen no fien wajibi ya maka ka bola ikado tlekile masi maye akapma obi donini ngana fo bololo safe munu me ni kwani mige olula nano ajurula olu ye bola ni dunuta ka pindi unta ikado ka fo ka jaka nugunneku munu nyere fona be ikado ni abe na abge sababu ye ni kwatige olu fona na nano olu fona nyungani ya jira ni jama fla de karla nywana shogali ko abeta do yere koko eko amachenwa do kwa donata borata puma chiara ikado nga fo nga tlevlanina sebenigela ko kibaru ya mi boraka biode ka fo ko ministry nyema ko asegina kataka demayala ka dot le chairman timene ko kene ya sola o mami be ka do nga fo nat medugutigi yala atara furakel yorola ni bana bana ka sigi keme ka muma kono o ye kana chogo ka dugutigi ya goloka o nga minye ministry nyema ka segina kataka demayala o tle fla maunye memesra lo jango munu nyera ya kanu bawye no luba fe ka do aka seginga na ka do premature nyema nya borota nola o nga sebenikela ko eko na keblewa o de nyininga gule mambai ako kya donga fo abesira demodo jonjon dima ako wati mina shogali ko kala Maiga atumita ikado ka latunu ko banakodo ko wati ya soro akako nigete ma chama na ko jango ni ye jamana mara ire ko fo mamunu be na tita olu ko hala mata ka segine ani olu bita nywanye sabula olu ire de tai fenie ode politiki mawye jamana mana mara koron amana mara tlebi minye ikado nga fo awa mao mama jamana ta jamana mara abe mara ni politiki jamana jo fere ode opma minye mamunu be noliye politiki matrafa bawye ika do shogali ko ninga marfa bali folo chira mamuna akara olude sabula puma do ko ninga puma prokotolewnye mamunu na uya jira wati ka fo shogali ko nana idisi da ka do politiki mo disila mu nyere la olu sebe koro torola ka sabuke olu ya foko berete karni nenje shuningelengo shogali ye olu doye afura me politiki la kaba fitini fo ka se bima kana ye o ma blanyona wore soro olu la fo ka do ko to ko politiki mo ye ka olu buruja ka ujwaya ka do ku ti jena bi u jena sini ka kena ka la selu do ye olu yere tunya la nyini ko asimika agwenga boy ka do ministry nyema yana o masaka ke tugo sila sabula asimi minye dana ya daka o de bado akoko nga temeteme tugo mina zamani panko tigi zaman pa na pango flake sebenikala ko ode watu nana ke kable atitugo atitige kuma baw nana fo ka jema ere suga bla malila fana ma ube no yetu abu jema na uye olu yere ta fe sugali yere twa ka fo pumate aka to mali ikado fanga do nyema nyana ni bede demanda nana gole anywana chantage bige malila murubi dangana la nyinu meke amma fe wala sa anga au deme fo ka sugali gwenga bu sabula akeme ka muruti farida abuga puma gole ni jwaya ma utaka nyesi ama nunu na demanda tura nywana foka na ke mali yere fana kono ya jama famba yere ko jongo ala asimi angoni akadanye kai ma koro deme sabula ika ko taranji mizrafe nga chemi nyi ka ministry nyema yana ni nde ma fara nywanga che ko ni nye ma farala ni duchila de nale opuma ni mani bla ka fo de an mina transition deme iko eba fa ka deme chomina chena antna se ki deme no te yere kun kadanye ko ni na demanda de yesu na tike ka bo colonel asimi gweta nyena ina fo siben kela oba jira chomina sabula ndo fo yave hi do ba fo yave ho ko geleara o minye shogali ko nin tora o ko la fo bana ko nana blala
yala maa caman y'i yɛrɛ ma ɲininka ko yala ni ne tun ye fɛɛrɛ ye waasa ka se ka Choguel ta yɛkɛw k'a bila kɛrɛfɛ wa o ɲininkali tɔ min sigilen don nka min kɔni jɛlen i ko farakɔnɔji o ye k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ bana nɔgɔyara fɛn min bɛ k'a makɔnɔ a taara k'a to min na a kan ka segin ka na o la nka a nalen a tɛ ka na o la yala mun kelen de bɛ ko nin jukɔrɔ sun dɛ melesi b'a kɔrɔ hali bi ni a ka bi sɛbɛnnikɛla taara yɔrɔ jan a y'a jira k'a fɔ bana min yɛrɛ bɛ Choguel la o ma se ka danganamaya o ma fɔ min ye k'a dɔn dasɔmutigi dɔw ko min ye AVC k'o de y'a bin sɛbɛnnikɛla ko olu t'a dɔn n'o y'a bin nka n'i y'a sɔrɔ o de y'a bin maa san 64 ko ni AVC y'i bin i k'a dɔn Buwa Jabate k'a fɔ ko e na segin ka k'i cogo kɔrɔ la n'i ma mina gwɛrɛ mɔ hakili ɲanfa caw bɛ na wa a bɛ dɔw farikolo sɛbɛkɔrɔ kolonya a bɛ dɔw yɛrɛ fana dɛsɛ ka taama a bɛ fiɲɛ caman bila maaw la Mali bɛ bolo min kan a ŋaɲaki a panga woloki i k'a dɔn gabakuruba minnu ni java jugu minnu bɛ ka fili yala Choguel ka nin bana in kɔfɛ a na se k'i pancala o galabu na y'a labilen wa nin bɛɛ de ye ɲininkali ye maaw bɛ ala ka min kɛ u yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko sa n'i ye kow taacogo lajɛ min ye Colonel Abdoulaye Mayiga ale ka minisiri ɲɛmaaya bɛ ka maa caman nimisi wasa politiki maa minnu bɛ n'olu tun hawujalen don olu yɛrɛ mankan sumalen sabu dɔ bɔlen mankan na k'a sababu kɛ ko a na kɛ ni Colonel Abdoulaye o kɔni ye gendarme jalatigiba ye a sɛbɛkɔrɔ kalan bɛ wa a ye baarada minnu kɛ o nafa ka bon o ja can kosɛbɛ jamana ninnu kɔnɔ a na kɛ n'ale de bɛ se politiki in fɛrɛ ɲuman na wa a bɔda n'a donda ɲuman b'a bolo ka tɛmɛ Choguel kan ko maa caman ka laɲini ye bi tiɲɛ yɛrɛ la nin ka kɛ Choguel ko a wala tournelen kunnafoni filɛ an ye min Mali horizon na a ka bidon boli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn fila sera Bamako Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Buwa Jabate bala cogo bɛ de ko kura Amadou El Konare ne bɛ n tigɛ don joona ne indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Sayon Kamara Amadou El Konare a bɛ kɛ a tɛ kɛ a bila n t'a bila Amadou El Konare e ko min ye Colonel Assimi Goïta maa ka bagabagali bɛna se k'ale bɔ a kan de ye min ye Mali ka sariya sunba ye Amadou El Konare e ko yɛlɛma bɛ don a la avant projet Amadou El Konare maa minnu sugandira ni ka kɛ commission baarakɛlaw ye Amadou El Konare kunu e tarata u y'u ka baara laban sɛbɛn ta ni k'a di jamanakuntigi ma min ye masakɛ bulon kɔnɔna ye Amadou El Konare hakili lajiginna min ye professeur Fuseni Samake ale de kɛra commission rédaction ale ɲɛmaaba a n'a ka jama Amadou El Konare danna taara ka daw kan k'u ka malidenw lamɛn Mali ka sariya sun min b'an bolo kabini 92 a kɔrɔla a tɛ baara kɛ bilen yɛlɛma caman bɛ olu kan ka don a kɔnɔ a baara ta jamanakuntigi caman tɛmɛna olu y'u disi da la u y'a bila u ma da a da kuma di wuli kuma selen ka bɔ jamana ɲɛmaaya sigi la sariya min ye sigi wuli kuma selen k'a fɔ k'e bɛ n'o yɛlɛma jɔn b'a dɔn ko i b'a fɛ ka n'i yɛrɛ cogo an kunna tun o fana ye tiɲɛ o ye tiɲɛ dɛ ko b'i kɔnɔ i b'o kɛ kab'a daminɛ n'a fɔra ko e ka lɔgɔmaya laban to kunna o ye e ka siège ta kuma ye ko b'i kɔnɔ o de y'a kɛ Amadou El Konare Musa Sayon Kamara a ko min ye professeur Fuseni Samake a n'a ka jamakulu sera dir'u ma juillet kalo dɔ tile 12 o kɛra san 2022 Amadou El Konare kalo 3 u ka malidenw dala sumusumu mun ni mun de ka d'an ye mun ni mun de man d'an ye u sago ye mun ye mun de kan ka kɛ Mali kura kɔnɔ Mali ka wolosɛbɛn kura n'o y'an ka constitution ye a kan ka labɛn cogo jumɛn na Amadou El Konare u y'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko u baara kunfɔlɔ u ye dogodogoni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen mɔmɔ maakɔrɔbaw denmisɛnninw musow ka tɔn u ma pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ u ma se ne ma u ma se min u ma se ne ma ne ma ɲininka e bɛ yɔrɔ jumɛn an ka dugu la kɛ Bɛlɛdugu ne ma ɲininka dɛ ni dun y'a bɔ ka sɔrɔ ne ma ɲininka fɛn dɔw bɛ yen n'o ma don a la i k'i sigi a kan fiyɛ b'a la dɛ Bɛlɛdugu bɛ marabolo jumɛn kɔnɔ Bɛlɛdugu tɛ Bɛlɛdugu ye de o bɛ marabolo jumɛn kɔnɔ Kati kɛ ani Kulikɔrɔ
katika joli donna kono katika joli ɲiningara ne de ko ma ɲininga Amadou El Konare ni maliden bɛ sigira malien million 20 ko k'an bɛ ɲininga an kɔnɔ t'a la o ko in jaabi o ye fo san 20 wa n'o dun ma kɛ n'an bɛɛ de ma ɲininga maa damadɔni ka t'u sigi kogoni dɔ kɔfɛ ka wari minɛ k'a dun k'a dilan a ti ɲa dɛ nin tɛ ko dɔ fana daminɛtɔ ye ne de ka ɲininga ne de y'o fɔ dɛ bɛɛ bi jɔrɔ i ta la ni jamanakuntigi danna ta ka da maa minnu kan olu de kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye n'olu ye baara min kɛ n'an ko k'an ti sɔn o ma Mali ti jɔ o la dɛ nka ni fiɲɛ fana m'u ka baara la o de bi fɔ sabula u ti taa fiɲɛ de fɔ jamanakuntigi u b'a fɔ monsieur le président tout va bien k'a sɔrɔ tout ne va pas bien awɔ ayiwa an de bɛ ɲininka an de k'o tiɲɛ de fɔ jamanakuntigi ye ka Amadou Konare ɲininka y'a faamu ka ne ɲininka ka bɛɛ ɲininka ne kɔni ka ɲininka fiye ta fan dɔnna o Amadou El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw ɲininkalen n'i y'a lajɛ jamana bɛ ɲɛnamaya ni jɛrɛjɛkulu ye o jɛrɛjɛkulu tɔn olu ɲɛmaw ɲininkara Amadou El Konare u sigilen bɛ n'u kɔnɔta min ye maa ti bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ Kongo u k'a bɛɛ lajɛlen fɔ jamanako la sabu min ye jamanakuntigi camancɛ fanga ɲɛma ale ko a tɛ fɛ k'a kɔ don fanga la abada gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana sariyasunko la n'a ma yɛlɛma don ko la samasamani barika minnu bɛ yen Amadou El Konare ka nin bɛɛ lajɛlen dilan ka bila maa kura ɲɛ o ta bɛ kɛ ka fuguri bɔ daba da la n'a nana malidenw de bɛnna nin kan sɛbɛnfura filɛ nin i jilaja i ka san 5 baara i ka malidenw sago kɛ baara wɛrɛ t'i bolo bilen n'i ye nin k'a kɛcogo la o tuma maaw bɛ sɔn i ye n'i ma k'a kɛcogo la bolo min ye si don mɔgɔ la bolo kelen b'a bɔ dɛ tantigɛ maa don dɛ sɛbɛnnikɛla ko Amadou El Konare professeur Fuseni Sabake a n'a baarakɛlaw Amadou El Konare u ye jaabi mun sɔrɔ u y'o kɛ sɛbɛn ye ni k'o ta k'o di colonel Asimi Goïta ma min ye jamanakuntigi ye a y'a minɛ ni k'a dayɛlɛ k'a lajɛ min ye sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi ko n y'a mɛn n bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ne de ye danna ta ka da aw kan a ka baara kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye min di yan o tuma ɲɛnabila baara don n bɛna ta ka taa di CNT députés ma olu k'a lajɛ ni ka sɔrɔ ka jaabi lakika di o tuma ka sɔrɔ ka bila waleya kan ni fiɲɛ b'a la o ka bɔ a la min kan ka fara kan min kan ka tigɛ ka bɔ a la o tuma ni sɛbɛnfura laban dilanna o bɛ commencer ka di jamanakuntigi ma an bɛ sɔrɔ ka taa référendum na o de ka ɲi Gundo Soni oui non i sigi k'o makɔnɔ dɛ i bɛ ka kɔrɔtɔ min nɔfɛ dɛ o de b'i ɲɛ o ma se fɔlɔ o de y'i jɔyɔrɔ ye n'an sera référendum ma dɛ min fɔra ko an ka jɛ k'a kɛ sariyasunkura oui i b'i bolo da o kan non i b'i bolo da o kan e b'i bolo da jumɛn kan sisan o yɔrɔ la hali fili b'i ye o c'est-à-dire yan'an ka se o bɛɛ ma dɛ ɲininkali bɛɛ de tun ka ɲininka kelen kelen hali bi Amadou El Konare kana tile ganna sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min fɔra min ye projet kɔnɔna ye Amadou El Konare a caman a bɔra fɛn mun na o de ye Assise nationale de la refondation ye 2021 malidenw ye ɲɔgɔn ye tile damadɔ Amadou El Konare o fana kɛnɛ kɛra goloba kɛnɛ ye sabu maa caman taar'u kɔnɔta ye a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna Amadou El Konare n'i y'o lajɛ fɛn minnu fɔra Assise kɔnɔna la Amadou El Konare olu baaraw de bɛ ka waleya dɔɔni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ yɛlɛma belebele caman olu kɔni donna min ye sariya kura kɔnɔna ye o tuma a baara kura mun ɲɛnabila kɛra i b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen fɛn ɲɛfɔra ɲɛ tun bɛ taa 122 la o tuma kura baarakɛbaaw y'a kɛ 195 ye o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye jateminɛ kɛ Amadou El Konare min kɔni ye jamanakuntigi i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya donna ka baara la Amadou El Konare bɛn bɛna kɛ ko kan janko jamanakuntigi bɛ se ka jigin ka bɔ yen cogo min na a ko jamana gouvernement ɲɛma ale de kɔni tun bɛ hakilinaw bɔ ko bi ministres ye Amadou El Konare janko ministres bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana gouvernement tɔgɔ la a ko fanga bɛna ta ka bɔ premier ministre bolo ni k'o di jamanakuntigi ma ale de b'a ka projet kɛ ale de b'a ka hakilinaw ta k'o di premier ministre ma o tuma o ko baaraw fana di a ka ministres ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ministre so Amadou El Konare a tɛna tɛmɛ tuguni 29 kan bɛnkɛrɛw ma sɔnkɛrɛw kan Amadou El Konare n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka cour de justice ye Amadou El Konare i b'a ye k'a fɔ k'o bɛna cɛ ka bɔ yen penten kelen o y'o ko bannen o conseil collectivité o fana bɛna cɛ ka bɔ yen Amadou El Konare bɛnkɛrɛw fana ma sɔnkɛrɛw fana kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye cour constitutionnelle ye Amadou El Konare ni gɛlɛya donna jamana ɲɛnamali la i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛna fanga ta ka di kosɛbɛ min ye jamana marabaaw ma min kɔni ye hakilina min kan ka ta ka kɛ jamana kɔnɔna la janko dugudenw ka hakilinaw bɛ se ka jidi
sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko au conseil de la nation Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ o bɛna cogo ko an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jate minɛ tuguni min ye conseil économique social et culturel dɔ bɛna fara o kan ni ka environnement k'o fara a kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ o baara kura fana kan ka kɛ an ka jamanaba in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ye yɛlɛma kuraw ye yɛlɛma kura minnu bɛ ni malidenw bɛ n'u sigi a kan ni sɔnkara ma bɛn kɛra ka sɛnti dibitew fɛ Amadu El Konare o baara kura o bɛna waleya an ka faso maliba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamanakuntigi a tɛna se bilen ka se tɛna ta ka d'a ma bilen min ye bulonba o ɲɛma n'o ye assemblée nationale président ye ni k'o jigin ka bɔ a ka baara kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o fanga fana bɛna minɛ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye yɛlɛmabaw ye yɛlɛma minnu bɛ ni malidenw bɛ n'u sigi a kan a ko siga kɔni tɛ min na ni bɛn kɛra kan nin bɛna kɛ hakilina kura belebeleba de an ka jamana in kɔnɔ minnu jaabi bɛna ye e don n'a nataw la jamana ale mara taabolo la a ko ne nin kɛra maa minnu ye nin kɛ Amadu El Konare ni experts don maa minnu ye nin kɛ ni docteurs don maa minnu ye nin kɛ ni tontigilamɔgɔw don maa minnu ye nin kɛ n'u yɛrɛ sigilen m'u ka bugudanin na a ko bɛɛ lajɛlen n'a ka yeta don u ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan o de talen filɛ ni k'o di professeur Fuseni Samake n'a ka cɛdenw ma a ko colonel Hashimi Goita ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara nin ko in na kosɛbɛ Amadu El Konare min ye sɛnti maaw ye e k'u bɛna balankɛ nin ko in na de jamanakuntigi nisɔndiyalen a ka papier la mun tora sɛnti conseil bolo o de ye k'a latɛmɛ tɛmɛ an ka wa ye Blanda ani tɛmɛ walaki sigei o don dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sawo Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate tɛgɛman gɛlɛn fila olu tigɛ teri ye fiyewu kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon min ye Toguna A Traoré a kumana Toguna ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn ni yɛlɛma donna kow la yɛlɛma yɛrɛ bɛ don kow la a ko min ye Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kabi san 2012 ka bila bi la dab'an ye sunan t'an ye bɛɛ ko lakanabaliya a warankata la maaw n'u bolofɛnw tɛ ka se ka kana cogo ɲuman na i k'a dɔn jɔn ni jɔn de bɛ jamana lakana bɛɛ lajɛlen bɛ jamana lakana nka maa fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sugantile o de y'an ka finitigilakaw ye wolomasiri tabaw surasiw gendarmew gardiw o n'a tɔ bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn olu de kɔni ka baara ye ka se ka i k'a dɔn mugu ni kisɛ ani i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ jamana lakanani i k'a dɔn ka jɔ juguw ɲɛ olu fɔlɔ de bɛ jɔ marifakisɛ fɔlɔ ɲɛ nka sɛbɛnnikɛla ko banmanjiya sugu kura min bɛ diɲɛ bunakun kan n'o ye maaw ka muruti fari boloda i k'a dɔn ka kɛ jatigɛ wale tigilamaw ye n'o bɛ olu yɛrɛ nisɔndiya dɔw ta ye diinɛ dansago jɛkulu baaraw ye a ko nin bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n'i k'a dɔn gɛlɛyaw ye mun ye sunan tigɛ Mali ɲɛna kabi waati jan a ko jamana ɲɛmaaw kɔni ne nana hakili jagabɔ kɛ sa hakili jagabɔ mun na i k'a dɔn u y'a dɔn minɛn dɛɲɛ bi minɛ sanna i y'a dɔn maaw kalanbaliya n'o ye mugu ni kisɛ dɔnbaliya ye u ye maaw lakalan min ye i k'a dɔn gɛlɛyaba filanan min nana jate minɛ sisan ni i k'a dɔn u tɔ y'o de k'o tɔ dalakala o de ye k'a fɔ Mali dugukolo fɛfɛ ka bon cogo min na min ye lakanaba hakɛ min bɛ yen u b'u se la nka ka kɛ ni bamanjiw ka colo ni fɛɛrɛ kuraw ye i k'a dɔn Jabate fɔ dɛmɛ de ka don i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka kala la i k'a dɔn ka dɛmɛ don gendarmew ka kala la jamana faamaw sigira ka hakili jagabɔ kɛ a ko fɛɛrɛ min nana ye i y'o dɔn de i k'a dɔn polosi bayirika minnu bɛ tilesuya la Bamakɔ ni dugubaw kɔnɔ i k'a dɔn protection civile bayirika minnu bɛ tasuma sa ni kɔlɔnkɔnɔbɔ la k'a bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn kɛlɛ sabaraba don u sen la karaw i k'a dɔn ka tila ka i k'a dɔn kɛlɛ fugula corow kun na k'a kɛlɛ marifaba ta k'a dasi u kama na u ka taa kungo kɔnɔ awɔ o de ye militarisation ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i hakili b'a la conseil ministre jan tɛmɛnen nin kɛra i k'a dɔn sariya laɲini ye ministre min ɲɛsinen don i k'a dɔn k'a fɔ polisiw ka kisa ma ani protection civile olu ye nin laɲini kɛ laɲini in sɛbɛn hakili sɛbɛkɔrɔ jagabɔra k'a jira k'a fɔ protection civile ani polisiw k'u bɛna i k'a dɔn fara sɔrɔdasiw kan u fana bɛ kɛ mugu ni kisɛ taba ye civiliya bɛ bɔ a rɔ pewu u bɛ kɛ sɔrɔdasi cɛ dafalen gejegeje makaama fɛn o fɛn bɛ yen n'u kan ka bila o kɔnɔ a bɛ kɛ o ye wa u kan ka taa kɛlɛdaw la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na sɔrɔdasiw fɛ sɛbɛnnikɛla ko in yɛrɛ nana cogo di a yɛrɛ k'a fɔ i k'a dɔn ni dugu o dugu bɛ yen ni bamanjiw taara i k'a dɔn samori daga sigi olu da la i b'a ye ni sɔrɔdasiw sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka taa u wulu gɛn ka fataw fa ka bolitaw bɛ boli gwɛndaw bɛ gwɛn i k'a dɔn u bɛ yen dugu to yen u bɛ taa i k'a dɔn dugu wɛrɛ labila nka jate jumɛn nana minɛ i b'a ye ni bamanjiw nana aw ka dugu la i k'a dɔn ni sɔrɔdasiw nana wulukolon gwɛn i k'a dɔn ka taa k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u bɛ tila ka fɔ olu kɔ tuguni
tuguni surasiw taalen kɔ ka tila ka na yɔrɔ minɛ tun o tuma a b'a la ka kɛ i b'a na bin min siɲɛ bin wɛrɛ bɛ n'i to nɔ la sɛbɛnnikɛla ko jamana faamaw yɛrɛ de y'a ye sa fɛɛrɛ de ka tigɛ dɔ ka fara surasiw ka dɛmɛ la surasiw ka marifa kunfɔlɔ ta ka bila ɲɛfɛ n'u ye dugu min libération i k'a dɔn polisiw fana kɛlen surasiw ye olu fana bɛna yen sécurisation o tuma n'u ye dugu min libéré i k'a dɔn protection civile surasiw olu fana bɛna kɛ ye ka yen daga a kana kɛ an m'a min minɛ o bɛ tila ka minɛ an na o tuma n'an ye dugu min minɛ k'o kan da ye ni lakanabaa wɛrɛw nana ye o y'o minɛlen badabada o sen bɛ bɔ gɛlɛya la hakilina in de ye nin ye ɔ sɛbɛnnikɛla ko sa min ye a ko tɔ kɔni ye min ye a ɲɛfɔra conseil des ministres kɛnɛ kan ɔ sɛbɛn de kɔni taara sa k'a di députéw ma min ye colonel Maliki Jaw ani a ka cɛdenw olu de fana bɛ hakili jagabɔ gɔnlen de la baara in kan o tuma walasa fili foyi kana y'a la e ko u ma da sumusumuli yɛrɛ de boloda wa olu kɔni bɛna da sumusumuli kɛ maa camanba bɛ yen minnu ye polisiya dɔnna karibaw ye olu de bɛna ɲininka o maa dɔ ye inspecteur général à la retraite Mahamadu Awa Ɲagate ale bɛ ɲininka inspecteur général à la retraite Namakɔrɔ Jara o bɛ ɲininka contrôleur général à la retraite Wanafara Dumiya ale bɛ ɲininka contrôleur général à la retraite Zumana Selensɛn Danbele o bɛ ɲininka colonel major à la retraite Mahamadou Traoré ale ye k'a dɔn protection civile ɲɛmaakɔrɔ ye o bɛ ɲininka o fana kɔfɛ min ye polisiw ka syndicat fila maa fila o bɛ ɲininka min ye protection civile olu ka syndicat k'a dɔn awa lasigiden fila u cɔ la o fana bɛ ɲininka i k'a dɔn awa o kɔfɛ fana min ye i k'a dɔn awa directeur général de la police maa min y'o ɲɛmaa ye bi a bɛ ɲininka protection civile yɛrɛ maa ɲɛmaaba o fana bɛ ɲininka directeur des ressources humaines DRH olu fana ka maa ɲɛmaa o bɛ ɲininka min ye conseiller juridique inspecteur en chef des services de sécurité et de la protection civile o bɛ ɲininka secrétaire général i k'a dɔn ministre de la sécurité et de la protection civile o fana bɛ ɲininka nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɔfɛ CNT députéw fɛ u bɛna hakili jagabɔ kɛ ka sɔrɔ k'u bolo kɔrɔta sɛbɛn nin kan n'a passera o tuma polisiw k'a bila u kun na tilenni o bilara o tɛ se ka bila dɛ prix tɛ fɔ bilen mugu dun tɛ bara fɔ sa ayi ni marifa de bɛ e bɛ tile fiyɛ diɲɛ na bilen dugu lankolon ayi dugu lankolon tɛ to dɛ danaya bɛ da cogoya wɛrɛ kuraw kan polisi fɛn o fɛn minnu bɛ yen n'olu banna surasiya kɔnkuru ma ka taa polisiya la ko kɛlɛdaga t'o la minnu fana bɛ yen n'u ye faamaw ye u denw ka d'u ye u ko a y'an mi don polisi la parce que marifa ta t'o la a bɛɛ de bɛna taa Taizawa tɛ nin a yɔrɔ jumɛn fana i kana dɔw dɛsɛ ka dumuni kɛ bi dɛ dɔw bɛ dɛsɛ ka dumuni kɛ bi fɔ cɛ ka kɛ cɛ de ye o fana ye tiɲɛ ye ni polisiw banna u kana mɛtiriw sensibiliser ka mɛtiriw militariser an bɛ taa terrain kan a bɛ komi ko in tun ka di ye nka Ala de b'a latigɛ mais comment bon a fɔ cɛ ka kɛ cɛ ye maa n'i bɛ sa sini i tɛ sa bi o ye tiɲɛ ye o tuma jamana ka lakana wolomasiri tabaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ o fana ye tiɲɛ ye a ma fɔ ko mugu ni marifa sanna wa jɔn b'a ci olu de b'a ci samarabatigiw ko e t'a la kɔnkuru dɔw ma kɛ ne t'a la u ma an caman bila ko an joli ma ɲi wa minnu joli ka ɲi n'olu de taara ja i ka mɔnɛ in b'i lali bi o ne ye tiɲɛ ye o cɛ in ma jali bi a ma jɛn dɛ ayi n tɛ kelen tɛ nin fɛ kuma tɛ nin nɔ o kuma t'i sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ fo k'a fɔ execution o kun ye kunu tɛ bi ye maa t'i yɛrɛ bolo bi ta in bolo nɔrɔ bɛ bi dɛ n'o tɛ kunu dɔwɛrɛ tun tɛ kɔkɔkisɛ jalan kɔ an bɛ garibu la ayiwa ko wolomasiri tabaw ni cɛsiri nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon a ka bidon bɔ Amadou Eli Konare hali bi bɛ ko min na o ma